A bɛ waati damadɔ bɔ, ni maa maa bɔra Bamakɔ yan k'i kunda Ɲoro kan, n'i sera Bema ani Jumara ni ɲɔgɔn cɛ, u b'aw lajɔ ka aw ɲininka sɛbɛn min b'aw bolo. Ni minnu ye Ɲoroka ye, u bɛ taa ni olu ye, maa si t'u ta yɔrɔ dɔn. O waleya min tora sen na, Ɲoronkaw kun kɛra sa, ni pankuru sɛbɛn maa min ye, i bɛ pankuru ta. Ni sira wɛrɛ se b'i ye ka taa munumunu, i bɛ taa munumunu. Nka kununko, armée y'o ko ban pewu ni wulikajɔ belebele ye, wulikajɔ min banbaanci ni juguwale kɛbaw a taara, u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin siraba in ma, siraba min yɛrɛ bɛ bi ni banbaanci ni juguwale kɛbaw kun kɛlen ka t'u ka checkpointiw sigi Ɲoro sira kan. Maa si tɛ se ka tɛmɛ n'u m'i lajɔ fala k'i ɲininka i dalakan na. Kunun lansara magɛn waati, an ye kibaruya sɔrɔ cogo min, armée a taara ta kɛ maa ninnu ka ye fala ye. Banbaanci ni juguwale kɛbaw, u tun ka ca yɔrɔ in na kosɛbɛ. Min ye wulikajɔ in ye, a maritaba bonyana, sabula u kun t'a dɔn k'a fɔ ko armée bɛna bɔ n'u ni san cɛ tancogo la. Wolomasiri tabaw ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ mugukan ye. Ninnu ko k'u bɛ bɔ wo wo fɛ, u taara bin janw kɔnɔna ye. U ka dogo yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen, kuluwo kɔnɔnaw la, Tonakaw ale ni Kamunɛ ka se Tigidakaw ma, nin bɛɛ lajɛlen, armée nin bɛɛ lajɛlen walankata kunu ka taa kɛ a bɛɛ lajɛlen kan. Ɲoro kɛlɛkɛcɛw, Ɲoro wolomasiri tabaw, u ye wulikajɔ kɛ pankuru ale ni minɛn minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la. U y'a to sa ka se ka maa ninnu kɔni signangolobatɔ tun bɛ kuluwo minnu kɔnɔ, yan'u k'a fɔ k'u bɛna u ka maaw dɛmɛ, u ye sira tigɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛw bɛ fan dɔ in fɛ ni dugumana na, min ye pankuru ye, olu tun bɛ ka lamaga kɛ. Armée ka wulikajɔ in senfɛ fala ye, dugu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilomɛtiri 2 ka 1 ka se 2 ma, n'o ye Fasu ni Bema ye, yen bɛɛ lajɛlen, u kun kɛlen don ka yen tigɛ. Wa n'u ye baganw minɛ fala ye, misiw tun bɛ t'u feere o sugu de la yen. N'u y'u bila yen, u bɛ sɔrɔ k'u ta sa k'u kunda n'a ye Bamakɔ kan. Kununko, armée nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ, minɛn minnu b'u bolo, k'a bɛɛ lajɛlen walankata k'a bɔ ɲɔgɔn na. Ɲoronkaw, olu kɔni ye kibaruya in mɛn. Ɲoron dugukɔnɔmɔgɔ caman ye kibaruya in ale kow mɛn, sabula min ye pankurunw ye ale ni kɛlɛkɛcɛw ka taa ni segu blindéw ka taa se mɔbili belebelebaw ni u ka mɔbili fitininw ma fala ye, olu ka taa ni ka segin bonyana kosɛbɛ sira in kan. N'a kununko wulikajɔ nin kɔni bɛ taa kuncɛ tuma min, o y'a sɔrɔ armée ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw, u bɛ munumunu salo la, sira yɛrɛ kun tigɛlen don. Nka maaw yɛrɛ nana ye k'a fɔ sa, min ye banbaanci ni juguwale kɛbaw ye, olu dagayɔrɔ de da walonna k'a filenkolon ci. Sɔgɔmada in na, Ɲoro kɔnɔna na, maaw bɛ ka ɲininkali kɛ, a ko bɛ cogo di, hakilisigi ni basigi, n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka sira ta. Maa fɔlɔ dɔw yɛrɛ tɛmɛna ka ban kununko ka bɔ Bamakɔ ka don. Ko ninnu bɛɛ lajɛlen masumali marafakanw badalen kɔfɛ, armée ale tun bɛ sira fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min. Fala, nin waleya in mɛnna senna sira in kan, sabula hali an yɛrɛ ka karamɔgɔ dɔ taatɔ, u y'olu minɛ han, u ye gosili da olu ka fala ye. Ee, u y'u gosi dɛ, u y'u gosi yɛrɛ de. Ɔ, u kɔni taara k'u bila mɔbili kɔnɔ ko munna ko musow ma fɛn siri u kun na. Bi ko sira in, armée a y'a ta. N'Ala sɔnna ma, tile kɔnɔ an na Ɲoronkaw wele yaasa kibaruya tɔ minnu bɛ yen, u bɛ se ka d'an ma cogo min. Wolomasiri tabaw AES tɔgɔla fala ye, Andarabukan sɛrikili kɔnɔna na, Menakakaw fɛ yen, olu ye wulikajɔ kɛ kunun na sini ko banbaanci ni juguwale kɛbaw duguyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen, k'a bɛɛ lajɛlen susu. Kuma tɛ yɔrɔ minnu na ni tu bɛ yen yɔrɔ la, kilomɛtiri 19 dugunicinin bɛ, n'u b'a fɔ ko Akibar, n'a bɛ Andarabukan kɔnɔna na, banbaanci ni juguwale kɛbaw kun dogolen don yɔrɔ fɛn fɛn la, ani katakatani kelen kun falen n'u bolo marafafɛnw na, k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni pankuru ye. Wolomasiri tabaw ka dagatigi ko sa k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen hakili lasigi ko halisa ɲininiw bɛ senna ni kibaruyaw ye, banbaanci ni juguwale kɛbaw ka se ka olu kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen ban cogo min na. O hukumu kelen fana kɔnɔna na, nin kalo in tile 16, armée ale wuli ka jɔ kɛ n'a ka pankuru ye ka gosili kɛ midi waati sarafeerekaw fɛ yen, Moti marabolo kɔnɔna na, banbaanci ni juguwale kɛbaa minnu bɛ yen, k'olu fana ka dagayɔrɔw bɛɛ lajɛlen ci. Min ye baro kɛlɛtigi ye sa, k'a bɛ dugudenw hakili lasigi baara kɛcogo ɲuman ani wulikajɔ la yaasa ka se ka banbaanci wale kɛbaa ninnu, u bɛ wo wo kɔnɔ, u bɛ se cogo min na ka bɔ yen. Fala ye, n'an bɔra yen, an bɛ segin ka na.